INPS tɔndenw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu bolo bɛ cala ani minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin ye wele mada kan ye ka bɔ aw ka ɲɛmaayasoba yɔrɔ INPS ɲɛmaaba a k'a b'a da tɔnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sɛgɛsɛgɛliba bɛna sigi sen kan k'a daminɛ avril kalo tile 19 la ka taa kuncɛ juillet kalo tile 29 la san 2022 la min ye Mali kɔnɔna ye sa sɛgɛsɛgɛli a bɛna kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna la INPS yɛrɛ bolofarabaw bɛɛ lajɛlen la région kɔnɔ a bɛ ka bolofarabaw fana na ye min ye Mali kɔkanna ye a bɛna kɛ an ka lasigidensow kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'o ye ambassades ye o la sa INPS ɲɛmaaba a k'a b'a ɲini tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ n'a bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ la a k'a jija min ye tɔnden sɛbɛn ye n'o ye INPS yɛrɛ carte ye ka fara carte d'identité nationale wali kelen carte nina kan o ka sɔrɔ aw bolo INPS ɲɛmaaba a ko a dalen b'a la aw bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kɔrɔfɔ in na